On y'a sabatili ni dɔgɔkun au cadre kɔnɔna ni o ye semaine nationale de la réconciliation et de la paix Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana minisiri min ni u ka cɛw bɛ ɲɛsin sigida koɲɛw bɛsɛya ani ɲɛtaga kuntagala jan sinsinni ma an ka jamana kɔnɔ a yira jirituru baara dɔ ɲɛfɛ min ni o kɛra ka boloda kuluba forêt classée kɔnɔna na a kɛrɛfɛ a tɔɲɔgɔn minisiri wɛrɛw tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ Mali jamana minisiri min ni u ka cɛw bɛ ɲɛsin diinɛko ani batokow koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani malidenw cɛ bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya sabatili hukumu kɔnɔna na Asanatu Traoré, Penda Kone ani Samba Traoré olu ka sɔrɔlenw don. Semaine nationale de la réconciliation ni ale bolodalen don ka sanga ni septembre kalo tile 15 ka taa bila a 21 na san 2025 ni babu semaine talen don a hukumu kɔnɔ ni o de ye an ka seko ani dɔnko olu jɔyɔrɔ bɛɛ ni keleya sabatili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔ ni yirituru baara ninnu hakilina sigida sen kan walasa fɛn min ye ka se ka an ka kungo kɔnɔnaw ani an ka yiriw olu lakana sabula dugukolo ɲuman sɔrɔli ani an ka kungo kɔnɔnaw lakanaliko ɲuman o jɔyɔrɔ ka bon fɛn min ye jamanadenw yɛrɛ ka ɲɛta sabatili la bɛn bɛ fɛn caman ko fɔ a bɛ na ni basigi ye a bɛ na ni hakilisigi ye jamana kɔnɔ a bɛ na ni yiriwa ye ni tagaɲɛ kuntalajan fana ye jamana la bɛɛ b'a dɔn yirituru nafa ye mun ye a bɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ a bɛ dɔ bɔ a la en même temps a bɛ an ka dugukolo la ɲɛnamaya a bɛ na ni san caman fana ye donc an ka yirituru don an ka kɛwalew la pour que an ka se ka an ka forêt régénérer parce que a b'a dɔn an kɛlen bɛ k'an ka yiriw kungow bɛɛ dankari lase an ka kungow ma bi ka yiri caman tigɛ k'a kɛ charbon ni lɔgɔw ye donc n'an sera ka dɔ wɛrɛw turu k'olu nɔra bila a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ n'o ye développement durable ye. Ni maa min ye yiri kelen turu i k'a dɔn i ye nɔba de bila o hukumu de kɔnɔ ni yirituru hakilila ɲuman in a laɲini de ye ka se ka jamanadenw lafaamuya ani k'u bilasira kungo ani yiriw lakanaliko ɲuman na. Semaine nationale de la réconciliation yirituru min donna a kɔnɔna na ka tila ka ne fara kan komi diinɛw ka minisiri fɛn saba lo mun bɛ ɲɔgɔn ta parce que yiri yɛrɛ ka bonya ni silamɛya la o ye fɛnba ye bɛn ɲinini fana silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛnba ye donc ni fila donna ɲɔgɔn na a ka kan diinɛmɔgɔ ka kɛ a cɛmancɛ la parce que diinɛmɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye prophète sallallahu alaihi wasallam ale ko ni yiri ju kelen b'e bolo e b'a fɛ ka a turu dugukolo kɔnɔna na ni e ka saya annoncé ye k'a fɔ dans une minute k'e bɛ sa k'e kana décourager k'e ka yiri turu fɔlɔ sani ka sa donc o b'a yira k'a fɔ nin fɛn saba ye fɛn ye min bɛ ɲɔgɔn ta merci. An bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sanga ni gɛlɛyaw ye minnu bi an ka sigidaw yɛrɛ kan yiritigɛ banbaliw ani kungojeniw a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fin o hukumu de kɔnɔ sifinnakaw olu minnu ye jamana siniɲɛsigiw ye a fana jɔyɔrɔ ka bon kungo kɔnɔna ninnu lakanaliko ɲuman na. Yiritu ni bɛn ni keleya sabatili mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn min bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i y'a mɛn yiri i ko adamadenya de donc yirituru de bɛ adamadenya sabati o de la a bɛ fɔ an ka yirituru de bɛ anw dɛmɛ ka se k'an ka environnement protéger donc ni environnement protégé len don sɛnɛfɛnw ni fɛn caman bɛ ɲa n'olu ɲana a dun ka fa bɛ sabati n'o sabatira bɛn ni keleya o bɛ sabati jamana kɔnɔ hali ɲɛ bɛ nin yirituru mun na jɔnni bɛ yiri ninnu entretenir ko sifinnakaw de bɛ tila ka n'a kɛ donc o bɛɛ de kɔnɔna la an y'a ye sifinnakaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ bɛn ani keleya sabatili la. Yirituru baara camanw de bolodalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuluba ale forêt classée kɔnɔ yiri minnu n'u u jɔyɔrɔ bɛ na bonya dugukolo ɲuman ale sabatiliko ɲuman na ni kungo kɔnɔna ɲuman lasɔrɔli. ONG Alfaruku adamadenya dɛmɛ jɛkulu don min ka baaraw bɛ ɲɛsin dɛmɛ ma ka ɲɛsin buna adamadenya ma u ni u dɛmɛbaga jɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka bɔ Saudiya jamana kɔnɔna na Centre du Roi Salman pour le secours et l'action humanitaire ka ladɔnniya k'a fɔ u ye jibondon dɔ jɔ k'a bila Sabalibugu kura ni kadenw ka bolo kan château in kolomokarili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn araba septembre kalo tile 17 de ma ka ladɔnniya k'a fɔ Alhamidou Badini ani Ibrahim Kulibali Sherifla TV Jabarani so tɔgɔ la olu de ye baara in seereya an ka jɛ an ka sɔrɔlenw filɛ. An bɛ Sabalibugu kurani dugula kɔrɔ ni kɛnɛ a bɛ nisɔndiya ani muyamiya ko fɔ i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min jaw fɛ baw sigida maaw mɛnna ka don min ma kɔnɔ o don sera n'o ye o ka château dayɛlɛ ye ka ji sanuman di jamanadenw ma ɲɛnɛmaya tɛ taa o mun kɔ
ni château in a musaka bɔba Makan jamana masakɛ o ka baɲumankɛtɔn mun bɛ n'a b'o f'a ma ko Centre du roi Salman pour le secours et l'action humanitaire ka baaraw ta ni ka kalifa a cakɛɲɔgɔn ma ONG Alfaru. Bɛɛ sɛgɛnnen don jiko la parce que u bɛ kɔti de yɛlɛ pour que k'a yɛlɛ ni ji ye musow sɛgɛnna denmisɛnninw sɛgɛnna donc an ye ji ɲini Alfaru kuntigi fɛ vraiment a ma gɛlɛya an bolo a ma gɛlɛya an bolo donc a ye ji di donc an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a n'a sara Ala ka bɛɛ sara ani fɛn fɛn kɛra sababu ye an bɛ foli k'aw bɛɛ ye awɔ. Forage yɛrɛ bɛna nafa jumɛn sɔrɔ? Bon ji kɔni nafa kɔni tɛ fɔ ka ban awɔ ji nafa tɛ fɔ ka ban an t'a dɔn an bɛ min fɔ quoi awɔ parce que ji de adamadenya taabolo ye awɔ. ONG Alfaru n'a dɛmɛba musakako ta fanfɛ n'o bɛ Saudiya jamana ko fɔ o ka tigɛdi ɲɔgɔnman kɔnɔna na fɛn min ye ni ɲɔgɔnna forage 22 o sera k'o de di jamanadenw ma jamana marabolo caman kɔnɔna na mun n'a musaka kasabi o bɛ miliyɔn 100 caman ko fɔ awa ni château ninnu a na kɛ sababu ye maa ba 50 ɲɔgɔnna olu ka ji sanuman sɔrɔ. Ala min y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko a ye fɛn bɛɛ lajɛlen balo bɔ ji de la fɛn bɛɛ lajɛlen balo bɔra ji la Ala taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ suratu nur la ka seli Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam Ala kira min ko ale bɛ maa min mana doni bɔ gɛlɛya bɔ mumini kan ou bien silamɛ kan diɲɛ kɔnɔ Ala taala bɛ gɛlɛya bɔ a kan alikiyama dɔ don o la an ka foli an'an ka wale ɲuman dɔ an'an ka barikada a bɛ Arabie Saoudite a ɲɛmɔgɔ n'o ye ka roi ye a n'a baarakɛlaw a ka centre ba min bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen lawasa baara ɲumanw kɛli la ka taa jiko la ka taa yatimako la ka taa baara bɛɛ lajɛlen baara o baara n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka adamadenya nafa k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔ foli min dan t'a la o foli kelen bɛ a ka lasigiden min bɛ n'o ye a ka ambassadeur ye o n'a nɔfɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnla maa minnu nana an ka kɔɲɔ bonya n'o ye Sheikh Abdul Muhsin Al-Otaibi a n'a nɔfɛmɔgɔ a min fana bɔra ambassade la Ahmed Keita. Ni kɛnɛ kan maa minnu ye kuma ta kabini sigida ɲɛmɔgɔw dugutigiw jeunesse fo ka taa bila an balakaw na o bɛɛ lajɛlen o ka nisɔndiya n'u ka waleɲumandɔn kan fɔ k'a ɲɛsin dɛmɛ dibaw ma ni k'a jira o la k'a fɔ ko n'a minɛcogo ɲuman na o siratigɛ la fɛn min ye kulu kɛrɛnkɛrɛnni ye o sigila sen kan a bɛ fɔ mun ma ko comité de gestion. Bamako sigida fɔlɔ jeli ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn coordination des chefs de griots k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ye barodasigi dɔ boloda ɲamakalaya kun kan a kɛra ka bɛn araba septembre kalo tile 17 ma Bamako sigida fɔlɔ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na Korofina Aminata Traoré ani Numu Kone olu tun bɛ yen nɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw filɛ. Depuis lawale an ka kumatigiw bakurubala n'an b'a f'u ma jeliw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ ka sanga n'u ka kodɔn ye jamana jɔ fo ka taa se an ka tarikuw laseliw la. Bamako sigida gale o jeliw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na la coordination des chefs de griots de la commune 1 du district de Bamako n'a ɲɛmaa ye Jeliman Sumano ye olu y'a laɲini ka tile 3 sigi kɛ walasa togoya min na numu jeliw finɛ garangew k'o jɔyɔrɔw ɲɛfɔ jamana kɔnɔ. Ɲamakala kan ka taa sira min fɛ a tɛ ka kɛ ten bon k'a fɔ fɛnɛ kɛcogo jugu in ko mɔgɔ b'a dabɔ a kama souvent dɔnbaliya b'a la parce que kana mɔgɔ jalaka bɛɛ la k'a sɔrɔ e m'a kalan parce que an ye fɛn kelen kɔlɔsi kunu ɲamakala tun bɛ bɔ da kɔrɔ ka don tulo kura mais bi nous constatons ɲamakala bɛ kale carré kɔnɔ i ka wari nɛgɛ nɔfɛ donc c'est pourquoi an nana kɔlɔsi kɛcogo jugu b'a la an ko sisan a sera an ka ɲamakala wuli an ka sigi an ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i ka kɛta dɔn bɛɛ k'i ka fɔta dɔn bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn garangew k'a fɔ an ye garangeya yɛrɛ ye jumɛn ye numu k'a fɔ an ye numuya ye jumɛn ye a jɔda ye jumɛn a baara kɛcogo ye jumɛn jeliw k'u ta fɔ n'an nana naani fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ résumé ba kelen je pense qu'an b'o de ta k'o de lase faamaw ma. Ni sigi in bonya n'a karama tun bɛ maa minnu bolo n'o y'u ka parrainw ye u ka laseliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni hakilina ɲuman in tali la Bamako sigida gale ka jeliw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ
ko bari mawdu mu lamɛnni n'u bi danbe keleya hɔrɔnya ko fɔ ɲamakala jɔyɔrɔ ye fɛn min ye jamana kɔnɔ n'i b'o dɔn a bɛ du kɔnɔ cogo min na a bɛ sigida la cogo min na a bɛ jamana kɔnɔ cogo min na mɔgɔ mɔgɔ b'o dɔn d'abord i tɛ tagama i ka ɲamakala kɔ kelen a filanan i tɛ ko kɛ ɲamakala kɔfɛ donc an k'an ka gɛrɛ u la an k'an ka sɔn u ka gɛrɛ an na an n'u ka sigi an ka kuma ka taabolo la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'a kɛ sigi nafama ye. Ni sigi kɔnɔna na maa caman de ye kuma ta ka baara ninnu ka baarakɛtaw seereya ni ka tila ka jelima sumano n'ale y'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaa ye k'o fo k'o waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la ka sanga n'a ka baarakɛtaw ye. Bamako sigida gale mairie a nisɔndiyalen de ye kuma ta ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin n'a b'a bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni sigi ye. Jeliya ɲamakalaya a jɔyɔrɔ aw b'a dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. A jɔyɔrɔ ye min ye kunu ye a jɔyɔrɔ ye min ye bi ye danfara b'a la dɛ n'an ma sigi ka denmisɛnninw ladi sini a bɛ kɛ min ye mɔgɔ t'o dɔn dɛ a ka kan ni sigi ɲɔgɔnnaw ka sigi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ kun nun donna ni alikuranɛ sanumanba in kalanli ale ni Bamako sigida gale o quartier ka nɔnabila ka bisimilalo fo ka taa se ka tasibila kɛ an ka forow ye ka sɛbɛn fura di maaw ma minnu ka wuli ka jɔn ka cɛsiri bonyana kosɛbɛ nin baara ninnu na n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na remise d'attestation aux personnes de bonne volonté jeliw ka so dumanw olu de kɛra ka ni sigi in dayɛlɛli kun cɛ min baaraw bɛ na lawaleya tile 3 kɔnɔna na. Fadiga Mauludu baaraw kuncɛlen kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asidi Sherif Usman Madani Haidara a ye duna nalen caman de bisimila ka kɔn u kɔsegiliw ɲɛ u bɔyɔrɔw la ka bɛn ni septembre kalo tile 13 ye dɔgɔnɔw nana karamɔgɔ Haidara ziyara Ustaz Malik Tesuge n'a ka jama u nakun ye kana bonyamasegi ni waleɲuman dɔn kɛ min senfɛ u ye duwawu ɲini kɛ ani bilasirali ɲininiw. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada. Nin kɛra nisɔndiya ni makama caman ye dɔgɔnɔw bolo. Ni ko nisɔndiya baatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a daji ma fa a nunji n'a fa. Dɔgɔnɔla bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni nin sigi in ye. Nin lajɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw kanunen don kosɛbɛ mawulududenw fɛ n'u nana mawuludu baaraw la. Ɲan'u ka kɔsegi soyanfan fɛ caman de b'a kanu ni zamzamiw ka ɲɔgɔn ye cɛ min don maa ti fa filɛli la a nɛgɛ yɛrɛ ti bɔ i la fɔ ni banna Ala la. Nin ye dɔgɔnɔw ka jɛkuluba bisimilalen ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara fɛ kanu ani duwawu ɲini nasiraw don. Mɔgɔ se tɛ diɲɛ kɔnɔ bi min t'i fɛ ka sigi a ɲɛkun tilenna na bɛɛ bɛ fɛ ka sigi ka karamɔgɔ Haidara ye bi mais Ala y'a nɔgɔya an dɔgɔnɔw ye bi anw n'a sigira ɲɛ ani ɲɛ a kumana bi nafa min bɛ to mɔgɔ kɔnɔ fo kaburu karamɔgɔ nisɔndiyara et puis a kumana an fɛ diɲɛ fɛ mɔgɔ ka e ka san 1000 balo e ka diɲɛlatigɛ san 1000 kɔnɔ a bɛ dilanni a bɛ ɲɛ cogoya min na karamɔgɔ y'o fɔ dakuruɲɛ kelen ka ban pewu donc o y'an nisɔndiya et puis e bɛ fɛn dɔ laɲini a latigɛ ma nɔgɔ mais anw ye nin sigi ni laɲini Ala tilala ka a latigɛ o de ye wasa ye ka tɛmɛ wasa bɛɛ kan parce que sigi ni bolodalen ne ye sunɔgɔ bila pewu a bɛ bɔ wa a tɛ bɔ wa a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ a bɛ kɛ karamɔgɔ tɛ ɲugu mɔgɔ la a tɛ ban mɔgɔ la bɛɛ de ka kan a bolo a nana sigi an cɛla i n'a fɔ a bɛ ka wajilu kɛ terrain kɔnɔ k'a sɔrɔ an mɔgɔ damadɔ jama ka ca o ye tiɲɛ ye mais i ka karamɔgɔ titiri lajɛ i k'a bonya lajɛ i k'a yɔ mɔgɔ b'a la cogo min i k'o lajɛ ka tila ka na sigi an mɔgɔ lafulenw ɲɛfɛ ka kuma ni i n'a fɔ i b'a fɔ diɲɛ bɛɛ de bɛ donc anw nisɔndiyara. Ninnu bɛ nin baara in na fɛn o fɛn ye san 3 bɔɲɔgɔnko ye a b'o bɔ nka ɲinan ta o ni zamzamiw ka ɲɔgɔn kunbɛn a ɲɔgɔnna ma kɛ dɔgɔnɔw yɛrɛ ka fɔ la wa san o san de yiriwa de bɛ don taamasira in na ka na mawuludu baara la o ni zamzamiw ka ɲɔgɔn ye kabini u bɛ na mobili sarataw la ni o ye kariw ye fo ka na kɛ a caman yɛrɛ y'a tɔgɔla mobili kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ
o ti jaabi foyi yira fo Zamzam y'u ka duwawu jaabi wa o kuma in yɛrɛ ma dogo dɔgɔnɔw fɛ koyi u y'o daɲɛnamaya kɛnɛ in kan olu bi sɔrɔ Zamzam y'u ka laseliw don a n'a ka dusukun ɲumanyaw ka ɲɛsin olu dɔgɔnɔw ma. Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ka wajulikan kɛra sababu ye bi u kɛra baduwadenw ye barika ɲinidenw faso ani baso dɔgɔnɔden fɛn o fɛn min ni tugura Zamzam y'u la tiɲɛ kan i ye yiriwa dɔ sɔrɔ i ka koɲɛw taabolow la dɔgɔnɔw ma o dogo kɛnɛ in kan. Ni convoi yɛrɛ sera an kamana gannen don a transport yɛrɛ taa ni ka segin o y'a sɔrɔ convoi kun ye 7,500 mais ka transport sɔrɔ ka don convoi la ka na ka segin ka taa Abidjan an kamana kun bi kan mais bi an ka mobili ma wuli bɛɛ dɔgɔnɔdenw ka mobili ma wuli Abidjan bɛɛ mobili mugan personnel kati million 40 million 60 million 100 mobili an ka mobili ma wuli bi ka bɔ Abidjan ka na Bamakɔ yan dɔgɔnɔdenw ka mobili mugan o y'a dɔgɔyalen n'a yɛrɛ nana Mali kɔnɔ Mali dɔgɔnɔdenw minnu bɛ yan minnu bɛ bɔ burusiw kɔnɔ olu ka V8 ni u ka mobili baw bɛna an sɔrɔ yan o fana dɔgɔyalen ba mobili 15 a bɛɛ sɔrɔla ni Serifani Madani Haidara dalakan a n'a barika e ɲɛ bɛ dɔgɔnɔden fɛn o fɛn na yan mɔgɔ si tɛ yen min ma a fa ka bɔgɔso ci ka kɛ simaso ye a tɛ anw na wa an fɛn o fɛn bɛ yan mɔgɔ si tɛ an na min tɛ se k'a tɛgɛ fila kɔrɔta a ka dugu la min tɛ se k'a tɛgɛ fila kɔrɔta a ka du kɔnɔ a fa n'a ba a kɔrɔw o mɔgɔ tɛ anw na karamɔgɔ nɔfɛ o dɔgɔnɔden tɛ anw na faso la tunga fɛ ani Bamakɔ donc kunu ni bi a ye moto 30 ni moto 80 kɔ an ye o de ni mɔgɔw la u ka se ka Ala ka baara kɛ 2009 ni ɲinan cɛ donc a ka duwawu kama a dalakan kama a n'a ka barika kama an bɛ ka o min ye a ka bon hakili ma n'i ko i b'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye mɔgɔw t'a faamu yɛrɛ mais mɔgɔw bɛ ka ye fana mɔgɔw bɛ ka sɔn fana parce que ɲinan jama ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ni anw ni karamɔgɔ ka sigi ɲinan jama ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Sherifula misiriba minɛna k'a fa i ko dakɔnɔ ɲi dɔgɔnɔw la nin waati kelen kunbɛ ɲɔgɔnya laɲini tun don ka Zamzam y'u kunbɛ ɲɔgɔnya ka ɲɛda barikama in lajɛ ka kanu kumaw kurakuraya o n'a ɲɔgɔnnaw a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ne duwawudenw ye Ala ka san caman jira an n'u la. Alsilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara a bilala Niger jamana silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛ minnu tun nalen don Mali jamana kɔnɔ Mawludu kadara kɔnɔna na ka na kɛ alsilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kɛrɛfɛ u taara bisimila minɛ Mali jamana minisiri bara minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin diinɛ ko ladako ani bato kow ma an ka jamana kɔnɔna na u ka visite in senfɛ u kumara Mali jamana ani Niger jamana cɛjɛw kan an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada Samayira Sanogo bɛna lakali ka fara Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara kan Niger jamana délégation min ɲɛkunbɛ u ka conseil islamique o ma ɲɛma bolo o min kelen ye association islamique du Niger o ma ɲɛmaba ye u y'o kunda Mali jamana ministère so ka min ka baro bɛ taa ka ɲɛsin diinɛ ni bato ma o selen o bisimilala bonya ni karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na diinɛ ko minisiri fɛ ka na foli bila Dr Mamadou Konela o min ye Mali jamana diinɛ ko minisiri ye o de ye bonyaya in kun ye. Niger silamɛya ɲɛmɔgɔ min ye Haut Conseil islamique intérim ani association islamique ɲɛmɔgɔba o de ye Fadilatu Cheikh Jibril Karanta ale de bɔra Niger ni délégation ba ye ni jama ba ye ka na ko a bɛ fara an karamɔgɔ kan ka mawludu kɛ o kɔnɔna na o y'a kanu k'a ɲini ko bɛna foli kɛ Mali silamɛya diinɛ ministère la bon vraiment an nakun de ye u ye ka foli k'u la ka badenya ni sinji tugu Mali ni Niger cɛ. A kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Mali jamana minisiri min ka baro bɛ taa ka ɲɛsin diinɛ ni bato ma a ye a yira k'a fɔ ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala ka sanga ni jɛkuluba in bɔlen Niger jamana kɔnɔna na ka na Mali kɔnɔ walasa ka na fɔlɔmɔ ni labanmaw kuntigi Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bangani nisɔndiya ani o muɲamuɲa kɛ Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Haidara da fɛ. An y'o accueilli bi ani Sherif Ahmed Tijani Haidara ani délégation fɛn fɛn y'o accompagné Sherif ka invitation fɛ
donc shirika laɲini k'an fɛ an ka o reçoit ka jamana ka folikan di o ma parce que o mana ten en même temps shirika yɛrɛ ka bonya k'o yira o la parce que shirika ye modèle de mawludu yɛrɛ ɲɛnamali la mɔgɔw bolo donc ni o nana shirika mawludu ɲɛnamali la a ka kan an ka Mali autorité fana ka bonya yira o la ni shirika fana sababu ye o se ni kuma o kɔrɔ donc vraiment je crois que o nisɔndiyara o de y'a yira k'a fɔ o ye cogo dɔw ye mawludu la o yɛrɛ bɛ taa o appliquer Niger ala ka hɛrɛ k'an ye ka sini kɛnɛya d'an ma ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu masirila ni hakili fɔlenfɔlenw jijalen ye min kɔnɔna na ɲɛfɔliw kɛra ɲɔgɔn ye baaraw kan minnu nɔfɛ tama bɛ se kɛ sababu ka jamana fila ninnu nafa. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Funbaga sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu filɛ. Sierra Leone jamana ɲɛma Julius Maada Bio nana bɔɲɛna Burkina jamana kɔnɔ a bisimilala kapitɛni Ibrahim Traoré fɛ jamana ɲɛma nin y'a siɲɛ filanan de ye Sierra Leone jamana ɲɛma Julius Maada Bio bi na Burkina faaba la Ouaga tarata a bisimilala kapitɛni Ibrahim Traoré fɛ kuma ɲɔgɔnya bolila fɛn min kan o ye teriya min bɛ Sierra Leone ni Burkina jamana cɛ ani baara ɲɔgɔnyaw minnu kan ka ye u ni ɲɔgɔn cɛ da donna fɛn caman na u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Burkina jamana bɛ kɔnɔ min na ni o ye CEDEAO kɔnɔ ye tiɲɛ don Burkina jamana tɛ CEDEAO tɔn jamana ye bilen nka o kɔrɔ tɛ ko Sierra Leone ni Burkina jamana ka fara Julius Maada Bio Sierra Leone jamana ɲɛma ni CEDEAO ɲɛmaaya munumunda ɲɛmaaya bɛɛ de bolo a y'a yira k'a fɔ nin y'ale nako filanan de ye Burkina jamana kɔnɔ a b'a jira de k'a fɔ Burkina ni Sierra Leone balimamaw don u tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogo si la a ka na in bɛ don fɛn min da fɛ o ye Burkina jamana bɛ degun min kɔnɔ lakanabaliya degun a k'a dɔn k'a fɔ ani Sierra Leone jamanadenw bɛ ɲɔgɔn bolo a la wa dɛmɛ o dɛmɛ kan ka kɛ Sierra Leone fɛ Burkina jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ ko Sierra Leone jamana n'o kɛ a ko fɔ a ka dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka yiriwa bɛɛ kɔ basigi kɔ o kumana farafinatili bi a b'a kɔnɔ a mago bɛ bɛɛ de la wa a ka kan a jamana ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ ka taa bɛɛ de ye nin y'ale nako filanan ye Burkina jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ Burkina jamana bɛ cɛsiri ba la kapitɛni Ibrahim Traoré na fanga na ni bi cɛ baaraba caman kɛra a fɛ nka kuma dɔw la baara dɔw bɛ lanɔgɔ k'a sabu kɛ lakanabaliya ye o kuma ale nan bɛ a yɛrɛ tɔgɔ la CEDEAO tɔgɔ la Sierra Leone jamanadenw tɔgɔ la k'a jira Burkina jamanadenw na k'a fɔ u bɛ kɛlɛ min na u kelen tɛ. Farafina cɛcɛ kana jamana sabaw AES Alliance des États du Sahel a minisiriw minnu ɲɛsin bɛ kiiri ko ma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger dugubala Ɲame lajɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ a ko b'u kɔnɔ ka kiiri ɲɛsin Faransi jamana ni Ukraine jamana ma don nataw la ko in kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 15 ye tarata ko bawo ko u kɛn bɛ ka danganiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sa k'a fɔ Faransi jamana ni Ukraine jamana basigibaliyaw minnu filɛ nin ye farafina cɛcɛ kana jamana sabaw rɔ Mali Burkina ani Niger Faransi jamana ni Ukraine jamana de b'a basigibaliya kɔfɛ k'a sabu kɛ kɔsa in na Irisila jamana yɛrɛ fɛnɛ ka danganiya bɔra kan ko mina minnu bɛ ka don cɛcɛ kana jamanaw nɔ kɛlɛkɛ mina Ukraine jamana de bɛ ka don n'u ye wa a bɛ don ni Mauritanie de ye ka cɛcɛ kana jamanaw lasɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana sabaw kiiriko minisiriw k'u dase ko in mɔ sigi fɔlɔ dɔ kɛra Mali faaba la Bamakɔ mai kalo tɛmɛnen o senfɛ bɛnkun kɛra a kan k'a fɔ diɲɛseleke naani kiirisoba Cour internationale de justice ko wuli ka kɛ ka se o mɔ Faransi jamana ni Ukraine jamana nɔfɛ k'a sabu kɛ danganiya bɛɛ min b'a jira k'a fɔ jarawulilaw Faransi jamana ni Ukraine jamana bɛ u kɔkɔrɔ o de na sira fɛ Faransi jamana ka kunnafoni jarinso saba ɲɔgɔn na datugura Mali kɔnɔ France 24 RFI ani TV5 Monde juillet kalo laban da farafina cɛcɛ kana jamana sabaw rɔ kiiribulon dɔ sigira jamana sabaw fɛ. Misran jamana Egypte ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ko a bɛ a ɲini arabu jamana tɔw fɛ ani silama jamanaw na a ka sira tɛ sariya labato la. Bani Israel ka kɛwalew kɔsa in na a bɛ a diyagoya diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka Palestine ka k'a dama jamana ye Bani Israel ka k'a dama jamana ye jamana filaw ka ɲɛ sigi la. Wa bebe na diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bɛ ka taa o de ye k'a sabu kɛ kɔsa in na kalata kɛra diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies na maa 193 bɛɛ lajɛlen y'i bolo kɔrɔta setigi jamanaw la ani jamana wɛrɛw k'a fɔ u bi jɛni a ye k'a fɔ
Palestine nga ka dama jamana ye nafo bani Israel ya dama jamana ye chugumi Volker Turk ni ale jenselegena ni tomba Nations Unies bulu faranyema ye kanyeshi hadamadenya hage umo ako bani Israel ye ko minunga deadline na kwashina ka ko totelia ka sabu gebi jenselegena ni tomba Nations Unies kono bebe feminga oye ka fo Palestine yere ka ke adama jamana ye tinza ko ba ko domina bani Israel bi Qatar susu Palestine bande Gaza kelebulu Hamasi nona bla unofe Qatar fabala dowa olu susule minu nzara ushuba kadu o yorobe bani Israel ma nyemo ye shariapta kafo bande Gaza ubaka yoro minu mine ka so ujo ningu kama uyelema aro ushina ka kene were jirate kafo joli bina ke oro ufe ko kumana ko sharia nyakoro ko bendate ko kumana jenselegena ni toma Nations Unies ko ngona bebe me kaminga sadu na taula oye ka fere beke mimi se katu Palestine nga ka adama jamana ye bani Israel ka adama jamana ye ukanye sigila fana ona kera kefenye sa 1967 Palestine ni bani Israel danje kume yoro mi danje koro tile hale ni bani Israel keme ko dumbi ka dum Palestine nguni yoro jaye sigimbita ke udimo danje bi ke oye ninga Palestine mvaba kapitali ke Jerusalem ngoro ya mvaye ani bani Israel kanye sigila Odi fana be dansi ke bi bamana kuna fune solo na musara fara nyonga kabeni ni kumanyi kuna fundiso nyamo wa sofe kala seuma au ni chi au nyama dalla la silinata au ni Mamadou Ben Chérif Ousmane buna na nyongo solo ni bi kameda umaje wati were ni alliance joko kono